إني أراك الملك من آذاني لا تسمع أصواته آذاني أنا الليث لا أخشى الحمير وصوتهم فكيف وهم سيدي. waati na me radio Rabo FM lamɛnba bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan Bamakɔ ana lamini bɛɛ lajɛlen k'a yira k'a fɔ nin ye an sigilen ye kunnafoni kɛrɛnkɛrɛnlen kunna su in na radio Rabo FM lamɛnba bɛɛ lajɛlen Mali yɛrɛ territoire kan fɛn o fɛn sɔgɔlen bɛ an na k'a daminɛ Kayi fo ka taa se Kidali mɔ an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen ye a ka cɛsiri ani wulikajɔ la waati in na inshallah an bɛna kuma di karamɔgɔkɛ ma فليتفضل مشكور. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت وباركت وسلمت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد. آمين. Alhamdulillah summa alhamdulillah ami Allah subhanahu wa ta'ala tanu amanga shira ukura ka fo adama de manga ite da dugula foy kelenye buyan kan kamo kona kara alay o de la ilaha illallah muhammad nan dagram ye je kono kana adama de kalola kuma kana ku kalala ke walila o de ni la ilaha illallah la ilaha illallah adama de ni manga ite tru foy kelenye buyan kanu kama ki kurkura kuru fenwara ye duguma ki trefa fenwara ye duguma ki gadda zanin dafu ya jira fenwara la ala ko ay adamadeni e bunyam mene ala yoro ne da ke yefsa da veto ye ka da veto da e ka hera kama inda fakamo Allahu akbar o kuma e ka nga kurkura kuru fengelen pewmiye kay teda dugula fengelen pewmiye bunyan kanu kama o ina ala la ilaha illa allah. Allahu akbar o kuma dagura kila muhammad na adamadeni bunya adamadeni ka daraja ala yorola kanu me adamadeni ani ala yara che adamadeni kira ala fewo adamadeni makara fewo ala ya adamadeni jayira ye chando o mi me anga dali kono muhammad de na an daraja jirana ka an bunya jirana ambe ala bulo chuko mi ko jirana. Allahu akbar fe minu ndara an gomo an go soli ma sangala bulo dire o munde ya on bla kata ande tru fewre kata nga doggo ka ngulo ngulo fewre mi na ala takali. Allahu akbar la ilaha illallah afrodeni kananga buya jirana nimi ke jien kono wati mi wasro farajala farafina besebe do me jo batu fe bulu batu fe nya batu fe farafina ani farajala be mashi kalala chando kadaka ala ko o be armadeni jolila chando da chugo yerala. Allahu akbar wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni ala koti armadeni kado ibola ijolila dali masa minye dade o soroli o kanu o mie o be koy. Allahu akbar sira nyuma soroli kana yoro la ya dama koy ga mie bi lay o kama o kuma jo batu alay muhammad ladri qur'an kono. Allahu akbar jo batu langan yakay nga filime sira mode qalu ma na'buduhum illa liqarribuna ila allahi zulfa. Allahu akbar ku kangan ya la udus ngela jom nu mulo kira jiri kura ka far ko ko ngene mu mula oye annaka sawiye ka an la se dal masamo imae o mo tengane jugo yo kama ala ko kuma na kana ko joni ni chalu yorunani suratul ambo fa wala tasubul ladina yad'una min dunillahi fa yasubullah adwan bighayri muhammadu nangan ya kai ka ba ne ala nyini to do nga fille do siramo o kuma amanga ke. Allahu akbar bo fenye e fa fe ko ibi ko joni wala ma ku do ya mata yorunani. Allahu akbar ni nyini to du fe ninga ne kai ka banga fille ke siramo o kuma na ebu u neke kasira nyuma de jira wala ni buyani karama ta kan do wali de nyala kay qur'ana ko suratul anam ko anga na alu ka jonani ni fara muhammad de. Allahu akbar
tanu ka jo nani kada ka ngani yakai ne ala nyini to du fe Allahu akbar wa filime sira mina sa o kuma sira nyuma jirala ni boyani karama yi udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana. Allahu akbar amal ma nyi qur'ana kabla sala kawni on mam ngal la selisa ika wajili no foran wo ka mo dogale ka ke tugu dogale ka ke jonnen ni amal ma ke amma fotile. Allahu akbar ye muhammadu nyesa ni yan ni nalumay kada ka kewale ani ka maka ibat xoce. Allahu akbar ko mo bo monongo aywa ni naluma jugu ke kuma ka fsaye kada ka jugu ke kuma nayi jugu ta ke sigara to ka bimmiri do bina na jugu mi ba o kuma ko do be mango ke o jugu ke kuma chalo on ni naluma kun aywa ala ba ki mago sa hagla ka ba ki mago nye ka tibiri o kuma bo monongo o dakuri ayne madono ko dakuri ay jugu ke kuma aka fsa ni naluma yi. Allahu akbar chendo ko alhamdulillah ado on ni muhammadu din na ka kira ne je kono o do ya soro farafini faraje bes be do maju batumo do bodul ko raydi fara kurundo jiri kurundo ne kurundo bo ka taka bo yoro dala kana bla yoro dala ka to dala ka julu chama ka sanmu ka yoro dala ado ka kungulo bakala aywa wando ka do sejiya o bele jelen go fe zo ma ka tla ka do ko ki kulungulo nyefe ka maganduma chama fo ko la ko keta idalla yo fo bep mendela wala ko muhammadu fo inwano wi ku be ku ka bunye che yalo fara kuro jire kuro ne ga kuro ne ya beda ya da madini daga here kama era bin fa ikaf sawi. Allahu akbar o munya to abaka bwaka bunya mina kono kata ira kuro ga fe woro wi yalo muhammadu o mana ni ye fami ye kana jobatula ne ble ko arabe filimi nan yesa ni joyeli akabe ko nyasha yiramo o be wasabo kana ne ble kana joya annege fwa kana sira nyumana amal ma muhammad naga kira ne je kono wa yen ne wale nga delib daga ko kamo toro be ya soro kabo ayra fasu fa kada kan no ya soro boli keme son boli bi oro o de keme kala kaballam akbar ko re sangle kono do mi me sangle kono e do ngam son do mi oro ma maga ngo bulu larabu bulu sangle kono ka boli kilim batu champla o e boli joya e akbar fokata sangle dafa dungo do na jode mel larabu bulu bara nyinde amal mo akbar o kuma na ala ye o larabu yoro le sa ka do kerengre o chikana bemo o kuma dere kada ka lu sebe kuno ka to be ka o alhamdulillah akbar amal maw aywa amine man baraka amo nyini muhammad allah subhanahu wa ta'ala ko o jidi muhammad asagana abu gora anenna afalilla nyini na akbar ni wala na duma zeli kamo muyu ke kan kada ka utashi do mama del femina obla ka kuife o kayo mayo delikamo bi kala ka no fe ko o kamo fo so muhammad kele ka falilla nyini ngale yakishi akbar chemenu musobinu no lu yu jwano fe shoot le na fumu as-sahaba ala yo luka sina bulu ya akbar woni salatu kira muhammadu ka o sini bulu ba tasro sahaba ka salatu soro rafle ya akbar e man baraka amo anyini ala fa ko jidu ado hanni muhammad tay ngoro ala kan nema ka nyoro ye ala kra baraka kamo nema kamo onanga dakura boray makorba munu gara dine birgide wala dabbaw ye on gaje manan nu gasa nu yanga politique akbar daga farandu ye alo la jitigi nunye foy kunda anyoro fe jogo ko nyago ko boli ko ambo mo ta mo yo subo karake ay odo ko korole ko be ko mo de la alo o torom dara muhammad ka arab jamanana jobato law fe o toro kele de dara dine birgide wala dabbaw ka anga jamanan nu Allahu akbar yu gwenga bo wolo do gwenga bo dugula ute turma ute ma turoromi o ko adimi bla dim sawna Allahu akbar tere jugu yado ado o mani me ya tendru ko ya te turanga dukulo yoromi no bo che ka bone woni yira do werla ko te kisabi kilo kila Allahu akbar yengu fo jamana ne ko fa be fe fa be ko ye ko matuye ado fa be ko ye ko madunu ye ko fo fo kay ko maguru fi kay do be ke pangawlo ke ngulu bida
sogo bɛɛ bi ɲaami k'a dun kandigali tɛrɔ Mali fa bɛɛ kun ye nin ye o kumana minnu nana k'u bɛna Muhamadu ka taasira ɲuman in sa k'o jira min ye saniya baara ye min ye adamaden yɛrɛ bonya bɛ min na o baara ye wa i k'a dɔn deli bilaka ko kama o fana i k'a dɔn fɛn min ɲɛsinna Muhamadu ma o fana ɲɛsinna u ma koyi o sabalila mun yɛrɛ o y'ala deli a labanna i k'a dɔn k'a fɔ kɔmɔtu ɲatu ninnu bɛ yɛlɛmana ka kɛ misiriw ye kɔmɔ fɔlifɔka ani kɔmɔ buru fiyɛka ani kɔmɔ dɔnkili nin bɛɛ tununna bi Muhammadu ka dakuriya la ilaha illallah Muhammadu rasulullah hayya ala salah hayya ala falah Allahu akbar la ilaha illallah Muhammadu rasul i k'a dɔn o mankan in ne taara ni kɔmɔ fɔlifɔka ye kɔmɔ buru fiyɛka ye kɔmɔ dɔnkili daka ye mankan taara ni mankan ye a ma kɛ ni kɛlɛ ye koyi minnu ye kɛlɛ wuli n'o ye jotigiw ye u y'u ta bɛɛ lama ka dɛsɛ a tora masangala ta u bɛ ka minnu kɛlɛ olu bɔra joko in de la olu bɔra ɲako in de la olu bɔra kɔmɔko in de la u b'a sidɔn koyi aw bɛ ka min kɛ u la kɔrɔti min labɛn fɛn min labɛn i k'a dɔn k'a fɔ olu bɔra o la o u y'o kɛ k'o kɛ fo ka taa s'a da la u y'a dɔn k'a fɔ nin ye adamaden ko lamaralen ye an bɛɛ b'a gindo dɔ ye Muhammad tabi ni gundo t'a la fo masa ala dali masa ka lahala dɔ sa o tiɲɛ dara kɛnɛ kan u ye o kuma na u bɔra yɔ koyi u m'a fɔ ma ka bɔra diyagoya la koyi nka ne bɔ mɛrɛ bɛɛ nana Muhammad ka nɔrɔ in b'a fɛ n'o ye de ye maa kelen ma diyagoya du kelen ma diyagoya dugu kelen ma diyagoya jɛnɛ ma lajibilen ko mɛn jɛnɛ ma lajifin ko mɛn o dɔnkili bɛ da lajibile de la ay manda lajibile bo la ilaha illallah komolu ka melekele mauti la ilaha illallah kamel kɔrɔ jamu filɛ dɛrɛ ale yɛrɛ tun ye kɔmɔ de ye o a b'a dɔn a susubire a nɛgɛbere ale yɛrɛ de kuno kɔmɔ fɔlɔfɔlɔ don panga woloki bɛ kɛ nka y'o dɔn ka s'a da la ka tila ka i bɔ a kɔrɔ sɔɔri ka na ala ko la ay manda lajibile bo la ilaha illallah komolu ka melekele mauti la ilaha illallah cɛw tɛmɛna dɛrɛ ka kɔmɔko dɔ k'a dɔn lakari ka kɔrɔ dɔ k'a dɔn lakari ka ɲako dɔ k'a dɔn lakari nɛgɛ bɛ tulo kelen la k'a ka di panga woloki bɛ kɛ olu y'o kɛ ka s'a da de la ka na ye nin y'a ɲɛru ka ko labɛnnen ye o man kɛ nin ko sɛbɛn daro sa ka bɔ fari kana ala kota o sɔrɔ ka wele da o ye maa diyagoya wa nka n kun bɛ min na tiɲɛ na n y'a s'a da la wa n tigɛra a la kisɛ t'a jabala ye n bɔ mɛrɛ n jɔlen filɛ ne lajibilen don ne lajifin don o cɛ caman tɛmɛna u ma maa diyagoya koyi nka ne bɔ mɛrɛ min ko n tɛ bɔra sa walama ko n ka se a to dɛ i bɛ min na ne b'o dɔn koyi nka ne ma na mɛ min na e t'o dɔn dɛ o tuma an bɛɛ jɛ e b'o de la ye wa ne y'a dɔn k'a dɔn langari o mɔ mɛ ka jɔ ne lajibilen don sodugunjɛla kamalenkɔrɔ Kayi mara la n'i sera i b'a ko a ma taa yɔrɔ si n'o tɛ a ka jija n'a ka baara fɛ k'a sɔrɔ buguninka don n'i bɛ taa ka du la i bɛ taa kumandu fɛ an yɛrɛ donna wotoro kɔnɔ kumandu ka taa sodugunji la ka taa kamalenkɔrɔ fo ye ala ka tabali o y'a sɔrɔ kɔrɔ nana sa don dɔ wele donna lajibile i bɛ fɔ i ni ɲɔgɔnna caman ay manda lajibile bo la ilaha illallah komolu ka melekele mauti la ilaha illallah abako o fɔmɛ ɲinɛ min ye Muhammadu ma maa diyagoya na dongoyi Muhammadu ye walawali de di maa ma maa bɛ min na a dara e de kama farakuru in jirikuru in e de y'a bɔ a nɔ na ka na n'a ye o ye jiri in zɛlɛ n'i ka sɛmɛ ye ka kunkolo k'a la ka sen k'a la k'a jɔyɔrɔ dɔ la o tɔgɔ min b'a la aw de y'a da la joli min b'a kan aw de y'o k'a la ko n'a tɛmɛ aw maa kelenw dala ka dulokiw ka na kuru kɛra kuruw ɲɛfɛ ala ko Muhammadu
degu meninga ayere kad degu dale do ayere ka kana fo bi jo ayale faran nga de ni negesa musa ka bo doni dale ngwa ayere ya kad doni dale ku ya kad doni dale kro doni min da ayere ku de musa ka ayere so wa washime Allahu akbar ayat be ka so mi washina ayere muhammad nan da kura so masana mai ne shado asanga anasiba ko yere fa ka soro ibi sa ka nyati ko kuma da kono ke shisa ati Allahu akbar kaji ya farko le rekawa ai sangale rabi to de nyati ko yalo ambe mogo bora nela amal make Allahu akbar mi mbela bi ini che yalo ini ko idan zo nga kana ke kono ka fo ko mi mo mero ko iba do ka to ka ko ambe je fe indi alhamdulillah summa alhamdulillah aywa dako ya kelena anga torba minu ngera dine brigade volo daba ya anga jamana uka sengena utoro law nyenna wallahi jalo kuma salatu bi kuye kuma salatu bi ala karaka sahabo ada ka Abubakar masaya Umar masaya ala karaka sahabo masanga jamana nunga ya jenu ne sira anga torba minu ni yuko bosa nunu kera dine brigade volo daba ko shijiru kan shijiru na shiju kamu tangi faru Allahu akbar minu ngera ka korotini nyakumbe onge Allahu akbar kena bita tiga pumami korotigu desara nyatigu desara Allahu akbar muyo desara aw be ka munu mo korotini nyana ngu kuma odela ka koro ambe jeto yewa mo mero aname mo kan noro o kuma aw ka desa awna o te anga ci ayere ku ambe me mina aw turo dele mo me kana noro la aw be dibila aw me noro la o kuma ni aw zira awla ai oye ka jira ngala kudu ambe me mina o yemma ko yi o yangala bene o kuma suratu baye aw yala kra sena bulo ka bara de ka chalo jibo na kulo ka sene bulo ba ta soro Allahu akbar suratu bi yanga chorban nu ni wati aywa ndara madrasa la ndara o kumbeide chemunu ndara kana ulde baro ke Allahu akbar zorla kana kala ndogol go ko ndara ba gemana de aduna ta batto ko de kiseti u de photo flani Allahu akbar nunu ne tuti ga bawi fabe ku yeke matuye fabe ku yeke ko dunu fo kwa Allahu akbar mashiti fila fo kamo chalo nimise makoro chemu to mashiti fila fo kamo Allahu akbar o kamo na manga kumora hanni musobe jibola kolola abi juru fili kolo kona yi wabe boli ka do sono dum sono muso anaka manga mi mboyni ke dunu fo kado de namara dunu fo kado kamo ngoro benan galo mi ngawdo Allahu akbar ko mo muso do de chalo ko ta bitwala de ambe mangalo ga kanzigi ningo mi boro kwa gara jodi ma e ko dongo mana be boko mana te ya kada kan ne bora bi na nyefo kada ka namara do Allahu akbar Allah la jible o defo aywa usete komo ye la la ilalla suzu beredu la la ilalla nega beredu la la ilalla sete la jible ma muira fa isa de Allahu akbar ana nyona chama nera de kuye komo ye nera kuye komo fol fuko baye one aburu fie baye Allahu akbar nera pime do ajgoro ka donge krishimnu mero nindo muhammad kan nora wone na mula sate Allahu akbar kamela ngoro la jibril ala ki dawro Silamo ko bena wati do halo no wati na no e jella ba tlenye nyekere na fo dugle betlo be nyona be nyona Allahu akbar ala krayo fo kon wati bena je kono o ko ngo wati ba to silamo kon ka changa famia jwaya ni dusuni natani to ko ni fe o ba soro to do bande silamela bli Allahu akbar
ni ma bi shen fla ke je kono ali mo kanga no wati de kana fo ay ndo ache ay ndo che ma fota maketa ngala ko mati shen fla o alana niga dusu suma ngande soja alam no sabo gemay ma min ala rabno kerengara silamo cila ko kerengara ko ciga na don bo ko filibo na fo mo al mawul mahdi o ma niga jama kulum me je kono na fo mo jama islamila ahmadiyya lu de kungado Allahu akbar o jama kulum be mali kono ya mali bamako ya Allahu akbar sulman buda rajula lu kungado Allahu akbar o bido ina sa aywa mali kono gwame mali nyami me Allahu akbar fitne be mali kono banjugo te fitne na do be faraka do be faraka mana an vomne mba da ko yomo aywa mu yanze abi Allahu akbar Allah subhanahu wa ta'ala del kat ko Qur'an kono alo wattaqu fitnatan la yusibanna allazina zalamu minkum khassatan Allahu akbar fa nyabala de ay accugo do alo ay ayira kishi Allahu akbar ko bu fitne mo fitne mi ni aku balaw ko mam ni yetoni ka awla tiddan olu jenni mo ko Allahu akbar aba be jeni ka do nyana nyala kay Allahu akbar islam mawladi ko fitne ay ta fitne min ni ma minu yetoni ka tiddan olu jenni mo atasma na wala tul dama jende aba be soro ko o fitne suya Allahu akbar aya jija aka tasma fa aka na tasma gudu aya seda ka ay jibo aka asiko da majirala nyala ka yamura alo anga chorba no Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne fana amna sira aywa ka foni mam ye ko jugu keto ya ala ija ki buloke ka tasma inva ka fitne inva Allahu akbar ni yere bulo mase ku ni fanga mase aywa ida ke kapma mungu so ma fanga ti do wuli kafa akoni daira mase ka kuma fo mi mise ka ke fitne imba sababi aywa kuma ija fitne ngoy du skuna Allahu akbar yala kraka yamura Qur'an kale ngono ala fana ya nyamoro ya aywa waslihu zata bainakum aya ani nyon jedla akana sabu ka fitne do mo nyon aya ani nyon jedla chedo ni fitne be jamana kono aywa fitne wara ba kono fa ke me fitne chamai Allahu akbar kuma na kira ni na aywa fitne minu nu korla mali kono kalo nu kono nitle dama don nuna aywa fitne fitinu de bebi yira soro ko Allahu akbar nga ikaro ka fo aywa ni tashi kera ka fle ni akli ta nye dusu ta nyete Allahu akbar ne karsa o dusu kota ne de karsa ni afle no yita soro iba soro na kingrate selama bebi singa nyon zoro fangleve akula wallahi management aywa Yusuf Tuluba aywa uzuke me kado jamana nay aka dagura mi na temena na fitne buhina kutibe silama wajuri kala wo anya kamalu Allahu akbar keneganya ambulwa sunamo ka dimsenu ulo ko bora ka febe fo Allahu akbar sama wora ka laje ka lu lago shi chodola Allahu akbar ka soro atene ngumo yere Allahu akbar munango atene ngumo Yusuf Tulugwa tere Tuluba de do ikaro ka fo aye bamananga mi fo ni re a foto me baro ka fo aka bamananga manje kele aye kuma mi wo flip kuma bado nga ira ta do afilila Allahu akbar o emmi bamananga me ahina bisinga duilati alo
nga tashi make kuma inga nin tashi chugula Allahu akbar kuma ima fle silamo fe ni fle chugula chalo kuma ifana ma fle famo fe ni fle chugula Allahu akbar ukamo a fitna buena Allahu akbar fokata se dimsen do o fana sna ki bla flan de ka silama ere benen ka muhammad ta to mo ko nani Allahu akbar famo yumne ko o bla dibile flo yen ka udu suda Allahu akbar anyiruka silama dimsen do be ko muhammad jaktewa sayo sura wati o kuma yutu ko ni sibo ko jamana Allahu akbar macama bo alo kasro ni ko kun flela ni hakli flela e aywa tashi flela dusite akuma senna Allahu akbar muna akuma senna to baka fili yani ka salama ru kuma jana makkal fama minu nabi no e famo yo Allahu akbar olu do ba fo to ba ite bo mananga me ye flip ma ba fo ya fo de kana sega nyono wera ka ite bo mananga me alo yamana daru sama baw de ko ngana bo kada ka akono gwane do fitne dola fitne bachama de be awbulu a shende ka shifa folo do be ka kai aru keme ka sebeke gona to be fitne shifande alo on ni na nyona fitne bawilla ka kina fo jotugu ni silamo silamo kudi kumaw minu me maraka kekebi olu de pisiga tuluba ka fili fay alo hanno ya soro ye doze abaka oro marfatugu demede alo olu de nganga fo tuluba yi kuma yidu ka kuma inde ke Allahu akbar ede keletke Allahu akbar ngam mali yera fitna buya kun famoti abada chefo je makulu fulani nyonje ningele ko ko benna iba nyafu ye kadase abada ujat siga fo Allahu akbar we nata de ninga joro nyini nana damne o hanni ni jotala kuma ni nyaka jalagi fobi kuma ninga joro nyini nana damne atna sunga o bina gonga jamana kuma nin hakilla de ba to mali famata ka chefo krishila Allahu akbar we be oni atwadi usman madara haidara no yansur ya kenyon na ya abada shira ya shira tu masaka chefo fama masaka chefo Allahu akbar Allahu akbar mi ya chefo o jama islam ahmadiyya Allahu akbar anyono fefe ngara mi ya chefo afla beye o jama islam ahmadiyya de ken ngara ne ron mo kul Allahu akbar ka soro yani kana kuma fama do ngam he karsa jotenna ini ka jama ka chagoy jotenna nga bada jama fama de ma sen na folo de Allahu akbar ayakli munu aywa afa fen demena ne re mana ka fo chena a jotenna aywa bi o jotenna ya hedra ko ni hedra joy ka do beba do ka fo ni atafe makashi mali re kono wala man ni na o ene mali kono Allahu akbar gona tabe ni cheba fe romi ala ko akano chembo shala san Allahu akbar wala yajrimannakum shana'an qawmin ala alla ta'dilu idru aqrab litaqwa ala dugoti Allahu akbar fanni jugu ya bini mache ko jugu en gana to kika ka chembo shala de ni o misali ya chama ke mali kono ya Allahu akbar katla ka famo jafara ay ja kange ko konte fitne o ikado ka fo dale bi to asengoro ashima sa oni lebu banga famula anga korole toyi tolo batam ye kurai aywa tolo ba ko wo ni mami mora anga lada ko nuna Allahu akbar o ka lada fem mi bulu kata di karamo mo moro mo no ya jeni ene tolo ba avana bi jeni Allahu akbar ibaro ka fo tuluba kan la yini ten waliyo ni e fili bade ay kele batke selama bela fo muhammad kata fo muhammad fo oni ko kun flela ibaro ka fo la tuluba kan la yini to yo dona man maganda ele la magan do jenna ke karkar la ko jeni
nga do manga ruko Muhammadu jay kam masangala kele o sira unda kam swan bi oro la koy e amalo medre o kuma jirguru no angu chaka boy Allahu akbar weru ka je u karkar la ku jeni o kuma fofu la Muhammad de la Allahu akbar wa kabila minu na dine na Muhammadu tilai ka do ka fo minu ngo chena ando me dine no nga anga jo an yoro bulu kun dese ga jende an bulu dese ga kari ala kray sahabo bula ka to jo karge nga kira ni atigla ma o ka je Allahu akbar ne tuluba ko la koni mi wara anga lada kunno na kan ta anga lada fennu ka to di mori mi yo jeni e bo re jeni tuluba bomo nga yi dundere fo Muhammadu fobi ima salama shitu dile shirmoro kan bolo jeni mina maga abita ba dugo mode ngudgoro ne bo men daro nandaje kadaka eni buli ndella ka kumi go mana bo mero sanga hina bela wala ma ay dandala ko nanta ko do kila o kuma e jatti ga far yaw ko de bato be karamo wele ay na jini wala ma nana ay tay wala ma ay tata ka jini akbaru ale radi aka worbo ka do fefe mala ale yake o noti o ko jeni tuluba do raj memula nga tuluba ka layni e bomana ngala mami ni boranga lada kula ikalla da fein ne tara di ku ka jeni andi toide ale biseka kuma mi vo ni ma ba demola kuma ro babulo la doni o ye emi nya ando ye o kuma ni boranga fa anga lada fein kana ta de mormo na damo ni aduma ko ka jeno kuma andi reto tulu baka kuma che ana mi volbi daga ye o dayo de wono yere samana afana ato jo soro ko ne ko mboralo wala de nga na fulo doala ne tara sakar salla wa ya to sanu mala de akala ne ko mboralo ngomo to di kam mola tulu abana o femi filibe kanaka misikaka yani salama ru kunga nga puma yani salama ka puma awa biyo atiyani yani kuma kunga bo salama fafe jamana famo de nga singa fo tulu bay filla ye fitna do dabade o te ka hagayo mi mangala da ko na ko borala na ya kala da la fema lendi wordo ala re singana no fe na yo takana di mordo mako ko jeni morga mola ala krayo de ke sallallahu sahaba be yo deke mor ba fo fe nana duguro ka yo deke shiri mor kan yo deke akbaru la jible yo deke umata be makade ado ayra ko nderobli ngane tsika jena hina bena o dakuri jenni o ko do konte akarkari wala ma ta fili do be ta fili ko jila ko na tabe o bitla ka buligana ko temenna o tuloba jamana famo pumisinga puma in atuka tasma fae begu nga famo mo puma ne konta da jamana dajil sama baw aka ni nje fo balia ma fla ko ni nyonje je kulu fla ni nyonje abato mali tasma mali fitna chamanda mede atwaidi amunu me kada ma bane kada ka awde nodo aka da ko rek lebse ka banga atake de o ma ke fanga natamiye afanga ya atna fenya de akbar kada ka jamana tnasika puma suma o kote puma yorote ni selama o sigile rap mi sumati akbar o ngani kotora dimso mo fundere be dimso atro fundere be dimso no ka koro o e ma do puma do kulo chama fura nyomo kasra akundo kumo yene akbar ngamu ya ta yo kumbo misaka jamana fama o ay puma kula ay chedi mo ko jodi atwari aka jalaki mo na ma delo la ka to fangana aw hakli be nyesuma na jamana tasoro kada ka fitne chama de nu bole do aw kan jefo bali akamo akbar wo kuma be masomi wo mega pman mi ngane ni fitne de silama jekulu foite kiba fo kibi de krefen wala akbar chedo ni bisami nun dese kuma fokula bi mamla ko kuma fo ya dama ko o be dim so ndabo ko gaju do fo ni haydara nyonje ka bolla madama selema nyema ba bulu afado kuma na do be o manga bo awda kono ka nyo fu ye che chama o dusle fala kuma chama fo joni jo botro mo ka tro ala era ko o kana fo ere dusu linde sawa akbaru
wala de Muhammad ko ni faratira ku ga jone fa yasubullah adwan bi ghairi o ko nu weru dimina ko bina ne ala ne no fe o ma kan dai ne wala ko Muhammad kana minge ne islama yo ke ku akbar kanu ga jone ne islama ulla ka jone o bina fo de na afa fadugo akana nge o edde mi make abe gala ka de kare folo ka boy abi ne ngusa mai tatte ka boy akbar ala yo dege ambal make kamalini na akbar ne ko Muhammad kanu ka jone ni ka jone no dimne bina ni ala ne no kra Muhammad jotala edde ne ne be qur'an ko sallallahu alaihi wasallam o ne ma mi vara ko do ya ka mo ka jone ni wala mi de Qur'an ni be ko ka chire Muhammad kibo defense ta o akara chogodi amma ke nyina lumai o ko tira ba ka chogodi akbar inne mena ka boy akbar ala o daga chenina aka nyina ma dafa akbar jotigi note akbar ngamisi aka manga semi shimo akbar fa mo kunga ngaba ni tuluba ka jelaki diliya mo tuluba mi vo o twadi o fanga ta lebolo o sharia tabolo o taka hake ye akbar kabiri silema damene o lahalabe ni mi ngwa taka jofe ndubira kana mohon gadino o bina na yede abi jeni sahabo fe o lambe karkari o lama abi tafili fo bitle odo o puma misga ka tuluba ka bamananga mabaliya de ya to ayeni vo silama ay dusu boy sando cheti bamananga me ka dodo akbar ko nyamina bulo akana tani dusuye aka haka bise ka ke minye doni ngo ye emi me anga lada koina anga kamalungoro ngaloni ni do mero aywa ani ame bongo manate ko rode ita ko rode fo o puma ni boralo anga lada feun adamo yede ni tara di mori mo ko ka jeni no ya jeni o puma emi dara di anda ba neche akbar tulubana nyono kumisika pamvo ni ma ba fo o hake bugulo doni o yo de go wono fana taranya fe o ngalovi kadaka ne de kumbero wona de ngan na flubo kata joinda ya ve sanu mbala ne do dola wa moralo wona de ko nga jeni o fana ko hake bani wallahi o ningo mi nangalo na kebe keneka ana kele tebe keneka famo desera ko fo piawo na nyono chama de temena mi ni albi afitne obugu me ashimasa aywa silama baga kera moya aywa wabe baga kera moya tijana baga kera amoya kadira baga kera amoya silama jekulu be baga kera moya chen yerla annanga dimse do dabbo ko mani nga chena baga kera mo nga anyuru kuma nga kuma ikado famo do nga kuma on nona nga misaka famo kan ni chen di baliya chen tigimo jamana kono ka dade abato jamana suma bi ko ya de akbar nina nyona fe on fe ko tigi re manga pmawo ni kilenya be ni badiya be ni jamana ko be o kama sedra qur'ana ka mina munane zanzerbo tato mo ngani mahmud digoni hedra semada biblu kaw ai ngame dine mawye kirichan tak nganga duga islama wo de la nganyete onyonganu ni onyo atwaidi deme mini bella ki kakango ke dine ma yorun nyonjo tei Allahu akbar tei ko tawli seno ko nu ko mak nganga chak de mal islama utaba kadaka ap me chugo ma do sirambo ma de atwaidi e ma do kanga tigetiga so kanga tigetiga so ru ko ko bay kadaka ko no matamena chando on ko kana jama kulubo masaba Yesu mana mandana Haidara Islamiya nyama be emulu be ani Muhammad Diko ani Zerbo ay ta famo fe akana to chega sha aya mina kanega kala aka ya faini gemo apana akana jama kulubo ni jama bora chane bidu ne de wado ma kan dai chema ta fiye o jomne kalo kelena no bena tulba kala halano mo kamne ni zinaka idda fo mo honni kirab belejelan salama belejelna ku nani pian ngo zai sina gare de ka fo fama o de ayamne kuma fa ay bo masige netan gawa fama sina ka daga ka kulaw o kom nganga ke chuko ka ketidi o mase wa wola
hakila nyuma mi Allahu akbar nanga ngo di nyomo jamana kula islamiyya kula aywa ambe adama de kula ambe be jamana kelen kula hakila nyuma fle famo Allahu akbar nyarla ko ne afo yengo sanduru na me sanduru ke kata na me sawulu na ke kata ni shiga jamana kanni jamana atwadi yira di jamana mol lakika atsika kina fo auta Allahu akbar nda todo aywa kulu bo barade ke aywa auta mi nasira fo kata isa nima ato emo jamana ka hero jamana barga jamana ka jirwa nimo nata nimo bara man yejeni Allahu akbar ko ma fay ma be aya bulodo sanduru kelan nu sawlo bla kelan nu sanda kelan nu mina ndake katawdo kamundu sigira chima nyumange wala kera zani ngelela oni na kusgo kera ayu deme akekola ana fokola Allahu akbar fambe adogo bolu de labi wasina bi bo aywa no mo blasira woni ngo fitini le fe apmi bata peu nga ya to be ita fo kisigi ni kadimi sa dusungu de babula dusungu be ala de bulu Allahu akbar mana aywa afo choni ku yeni ne wana e tuluba yini nga ba fo kwa reka kena ale ga laini te afora chumi ati mo nga mo fa hina bidoila flana aywa la hala bado e malisro oy la hala jumenye la hala jumande aywa aywa jenu ndo mal karamgo mal don baw aywa mal islam nyemo kabunu ya damene amma ka folla atan gechoya atan ge no mamme aywa alhamdulillah jamana medda minabi aywa yera sawke aywa yera sago fo o nyonye ne du Allahu akbar were kera atoydi ame wati mina aywa jamana re tabulu ye jamana diuwe fama fanati ma bali ta folla uti ma bali ta kella Allahu akbar fogata jamana re ke popapo jamana ni atoydi malangulo jamana re dame be borana Allahu akbar febbe fambe wallahi chando mbinga nga dogo amo bokana ka mbinga nga boya amo joya Allahu akbar ka famo neni karango neni ko bla facebook ka kalo da karmo bawla ko bla facebook ka lebu ka jamana lebu Allahu akbar o de sa ledu malikono chando ni famo so mi ka dese o ba ke na hakilla ko jamana de mena do jamana to churo jamana wara famo nenni kulu te malika herafe o president bi neni bi danga anya fo hey nin de ko nyumanye Allahu akbar do fana ka fama de do do kan bawdo ala te malika ala ko Allahu akbar ala furu ba ala de chando ay ni ndabla Allahu akbar ngawo nyo yana fo dim se fo karamo ra do nyindo ala ko gadlo go bawnu uka kolosu la kenaka andara do ka ya ba nyin daga andara do ga nyi president daga ando ha jamana nin daga famo fana ti foi fo ala de daga mena bae Allahu akbar ete daga mena bae ko e ganga ne juguya ani ka kono juwa de daga ko chama ko jugoro ala de bado Allahu akbar asavela on be pupopo ke ngala ma du mona do ba mina on ga da badama wa chando bali salama ay kuma doni Allahu akbar salama nyamaw ay kuma kanga kuma romna kabini dangani ni jamana president nenu damina na salama nyamaw ba ma foni de ko ketay kasoro kabini awru salama nyamaw bi neni mami be sanduru bobi kacha wera ne afolla akanake digo bin nen do ngwa kanake hedra bin neni wa ko kona digo tay ngwa kanake akanake nyima ya babulo ka ba akanyima ya maka ala nyina mo aya to ama to de mali ma to koy wa to na be koro
fama benen na don ba benen na akbar ay ko mi anyan daw nani aywa kuma wa morani o yeko ko dimise ma yere fanen de jakwal bu wol fanani jalo fama mi no fe segu krengara ni ana mal don ba dugu kalan dugu jalo ala anda do femi ndo mo lumo akbar ma be ibu kele nyonga jama chama kandara kono yave katibati ada keta wala ka dangani keta ala ka jamana ni halaki ala ka jamana ni geta aywa famo tafo he akana ninge mali aslama nyema bamnu wana be bamako ya olu fana tafo he ni ndekata indala kraga la dai akbar ajaru lataka jaw kufe anya ala ko konte jamana ko fana te akbar ango ma kurba minu aw be gundo minu nga aw bala to minu ndo nolu go do katimo ko na ya soro lu fe olu ma ketande o kuma la ko te jamana ko te abe kan na flo de soro wa tero mi bo television na ne rep be o yildwa ango ni ma do femindo Allahu akbar o fala na libu basse malimo Allahu akbar sababula Allahu akbar ko sayna aywa asigo kele nyu ke nyonga ni sigu toy ka soro sigu don ba du ba shitenna lebu bado Allahu akbar o aya ke ka jamana to che ye kono ware jamana nyama yo ta to ma ko wa ta to mo ka dangani dakuriyon foko sabara singoro vuli ka buli ka tlaka no si aywa kiba ko chatri bolaw to roba shijew Allahu akbar o ko naga وتعالى سندر من وتراتو تانو فموتو الله أكبر الله أكبر جدو ويا كابو تلفزيون أو كابل فيسبوك كاب فاب على ليبويا ماليسرو الله أكبر مول ليبويا زرو كندواري وسلام نيما الله أكبر ويا المن بيولي كان لادلي كادي ama fo radio technicien yo kala le kay la fiefé mal de ngame akbar am saga radio technicien ko ndo wari islam nyama ay dakuriya mi vo ka alman be wele inshallah kana ladli ka du mo mali dangani ni annenni ko fe ala tan derma watara ani ko ndo wari yerala wu tasara minge kamalu ya birfini churu mali famo ni mali don baw bekuna o dakra imlala anga lame aywa amalu le do akono angata amani nal mamu fa edo oke ka do shaya ko itana bori ka cheminto ni bori flamu na dima yedo diama o koro dile Côte d'Ivoire be ya awni ambadema jamana o le signi be nyona ani ka ye mangan wurula isigi nyonta jamana la ikana fo ko ta ko le bo wede ala dari amba nyina le mami befe kuma chama be fora nyina terifla na mo si kana mo si jabi anda fa le mami si wuri Côte d'Ivoire ka do jabi bamana onko ku Italia chefan do tumina ite kabakuru fri katay hakilima toke Italia chefan do tumina kabakuru ta kafri hakilima sitoke edfa billati hiya ahsan ama minyina almami befe na isekola be almamu ke nyonga ka do ke Côte d'Ivoire ka duwawu kɛ Côte d'Ivoire ɲɛmɔgɔ ye n'o ye Alassane Ouattara ye ka duwawu kɛ Côte d'Ivoire ta sabati la ka duwawu kɛ Mali ta sabati la fitna n'a sababu jugu bɛɛ ka wuri ka bɔ Mali kan Ala y'o k'an ye ka duwawu kɛ Burkina ye fitna n'a sababu jugu bɛɛ ka wuri ka bɔ Burkina kan Ala y'o k'an ye ka duwawu kɛ Niger ye fitna n'a sababu jugu bɛɛ ka bɛɛ wuri ka bɔ yen Ala y'o k'an ye jamana ɲɛmɔgɔ ni a kɔmɔgɔw o jamana ninnu la k'o hakili la jamanadenw ta nafa sɔrɔ sira kan Ala y'o k'an ye an bɛ min ɲinɛ fɛ o le ye duwawu ye duwawu a duwawu silahul mu'min a duwawu
mukhul ibada. Aywa maldenw radio lamɛn baw aw ye nin a tɔgɔ di kundo wari silama ɲɛma n t'a dɔn a tɔgɔ yɛrɛ min ye nka jalo ko ma ko jakite a m'a fɔ kundo wari ahmadiyaw ye a ye wuli ka taa cɛ nin fo daha alimami don daha ɲɛma don hakili o b'a la kalan b'a la wa siya sen bɛ yɔrɔ min a y'o wale kɛ mali malola mali silama ɲɛmaw malola mali malola mali faamaw malola mali malola mali alimamuw malola anw ka danga kɔfɛ minnu ye danga kɛ u y'a kɛ ni mali tɔgɔ ye u y'a kɛ ni segu tɔgɔ ye u tanuna foyi ma fɔ u ye o danga ɲɛsina jamana min mɔ o silama ɲɛma de bɔra ka alimamuw bɛɛ wele a tulo b'a fɔ la ko kuma caman bɛ ka fɔ an tulo b'a la nka silama alimamu si kana fɔ k'i bɛ maa jaabi y'a dɔn a y'a malo dɛ a ko idfa billati hi hasan ko ala ko ten hali ni kojugu kɛra ko a falen ɲuman na danga ye ko ɲuman ye wa kawa ko diinɛ de bɔra ka taa kondowari ala nka bi kondowari y'aw y'an kala dɛ mali dɔnnibaw ko gɔzɛ a kɛra cogo di sa ninnu ye siɲɛ joli joli kɛ aw ma kanga dɔ ye k'u k'a to nka a ko koya ko yɔrɔ ka da ka hokose yɛrɛ kɔnɔ bɛn tɛ yen aw de bɛna bɛn hakilima ɲuman k'a bi jɛkulu dɔ wulila k'o bɛna mali tɔgɔ jɛ walima ka silamɛw tɔgɔ jɛ walima ka alimamuw tɔgɔ jɛ k'a b'o ladi ka da ka aw y'u bɛn tɛ yen o ko tɛ bi ye seko ka bila ni piri parapiri la ka jamana tɔgɔ tiɲɛ ka silamɛya tɔgɔ tiɲɛ segu bɛɛ tɛ u ma to a ma to an kɔrɔ sa an balolen tɛ nin korowari ye a silamɛw ye alimamu nin k'a fɛ bɛn ko alimamu ka duwawu kɛ de kondowari jamana ɲɛma ye n'o alasan daramani watara ye ka duwawu kɛ kondowari ye a ka sabati ka duwawu kɛ mali ye mali ka sabati ka duwawu kɛ fitinɛ min n'o bɛ mali kɔnɔ o bɛ ban sababu min na ko ala k'o n'a tɛ mali kɔnɔ ka duwawu kɛ burukina ye ani sababu n'o n'a mɛ ni fitinɛ ye ala k'o ban ka duwawu kɛ nigɛri ye ani sababu n'o nana fitinɛ ye nigɛri kɔnɔ ko k'o ban ko alimamuw ka nin kɛ u ka duwawu de ye u ka ala wele nin de ka kɛ o y'a sɔrɔ a ye n dalen dɔ daw ye an malola koyi a ko ni kodowari ni a balimaw de sigilen don k'a lamini mali t'a tɔgɔ ye burukina t'a tɔgɔ ye ala ko ni tasuma wulila o dugu dɔ la o k'e kan'a fɔ ko i ɲin da la koyi ka da ka i yɛrɛ na dɔ sɔrɔ a la ala a tulo b'a la anw bɛ k'olu danga mali de ye duwawu jamana ye maa ɲuman 300 dan bɛ yan a bɛ ta ala ko an ŋanamu see dara kuranɛ ka jamana min na o de tɛ mali kelen ye kira bɛɛ taara tɔgɔ ma fɔ muhamadu yɛrɛ cɛkɔrɔba k'a nɛni o bɛ tɛ mali kelen ye sa aw ko o duwawu jamanaya bɛ min o duwawu denya bɛ min n'a kɛra danga ye yala dugukolo yɔrɔ jumɛn bɛ yen ko mali danga tɛ ka tɛmɛ o kan bi a yɛrɛ k'a lajɛ min y'a sen da kuranɛ kan a tɔgɔ ye muhamadu danbele ni kafiri dɔ y'a kɛ a t'a dɔn min don nka min b'a dɔn k'a dɔn a y'a kaki piyan min fana ye nɛni kɛ ka bɛɛ nɛni a tɔgɔ ye solomani fɔba o maliden kelenw de bɛ k'u da wa facebook ni fɛnw kan mali de ye dɔw jamana ye a dora ta a bɔra ta ala ko o y'aw da ye nka min bɛ kɛnɛ ka bɛɛ ɲɛ b'o la dɔw jamana de bɛ kɛ ta wa dɔw jamana de bɛ kɛ ta fitinɛ tɛ ban a tɛ ban alimamu bɛ ɲɔgɔn na karamɔgɔ bɛ ɲɔgɔn na donso ni fɛnw aw ni ala cɛ dɔw jamana de bɛ ta wa an ma kɛ dɔw jamana min ye a tɛ se k'a fɔ k'a bɛ maa ni dɔw cɛ dɛ an m'an yɛrɛ di korowari mɔni ye sa alimami n'o ye korowari sama ɲɛma ye ni cɛ a ye n dalen dɔ da bamanandenw y'a mɛn dɛ n ye n dalen min fɔ o tɛ dɛ a ko ni ma ɲɛ i bi senja fura dun i tɛ se ka boli ka taa ka maa min don n'i y'a dun k'o to wa n'an minɛ fɛn nana e tɛ se ka taa ka min don o kama e kelen ka senja fura o tɛ fɛn ɲɛ o ka d'a kan e tɛ se ka taa ka min don o tɛ se ka boli o bɛna a bɛɛ kɛ gwɛrɛ a ye nin dalen de data
aya jira kunduwari tisi kataka maltu tisi kataka kunduwari to tisi kataka burkina to tisi kataka kunduwari to tisi kataka niger tisi kataka kunduwari to hey abeka danga min fenga kanake Allahu akbar na ya naga bisa na ya on daga bisa ga mode tando na ya on ga president daga bisa ga mode bisa ga president mode Allahu akbar ay ne fota katle kana dale wera da mimo benye aywa apmana de wondale bisa ga anna yame akowo makoro kowo madona kowo madozo kowo tarika shifa dugo tumi ngoro aywa ede tlalaka kabakuru taka ofilikata otulaye hakli bilawa nalumaw da yelew ede matika shifa dugo tuina tlalaka kabakuru taka ofilikata otukono ako hakli mabokewa la ilaha illa muhammad rasulullah mali hoko zanya maba akbar ana biro national kerga le kadrove mabisegi zulema ulama wula ko ahmadiya kabo malla e ko na ahmadiya bora malla bi nyana mode e mai kabna yake akuto be aka juga kata ayo yake kabe ashura mo e mai nyina ashura fana donna na seda qur'an ka kabo mo amo yoroto yi ga jenda le minda ala be kodo ke jamana doy ma noto ye jamana era noto e de ala ka kay o ye kondo wari de o kondo wari dina bora mallila o yoru yodo burkina dina bora mallila anda jamana be dina bora malla to jembe pena kala ke to mugtiya ala yo ke mali fu fasai on baga do no de Allahu akbar ala be kodo ke jamana doy de fasai o fasai ne o doy kondo wari de alkaba be maga muhammad nodo de larabu nodo wa arafa be atwa de fet jabal arafat arafa kulube muhammad nodo we safan marabe muhammad nodo we wa larabu nodo ala de o ke pian o kama opmana ala grafana shuda me opmana hanni dis idimina maga ko rotugo to kumando be et so fo maga mo kadaka ala re ke me ka bu fo mblay ka ba kondo wari yo dugude ama puma yivamu mina wala mal famaw mal don ba baw mal nyar la kanu ature la kaw ay ahmad yow la me ando mahdi na mano tuka ke kelen yumbu akbaru doni tan yede fam ya fana tani Allahu akbar nyala ga turu ngoro de ka jira la akeme kam manu voga makuya kute Muhammadu fe te fasu fe aduna ta bota e ko ni ko seketera ma be Muhammadu fe ko gode ma be fasu fe ko Allahu akbar mina kuma voni o bu yam dira maga maga note ala nodo wo ma do rote kundo wari yo de anga surejon Allahu akbar o toroba yo fo kuma kono dale ni la kondo wari mali deme me kondo wari o de ka chawa mi rebe mali kono ya eko do me de la hakwaru rega minu be kondo wari de o balma tom nu me ya hakwaru o be ka wor sama o tando ebe malle ya ka kondo e ka balma be kondo wari malde be kondo wari o do be ke de me yara karajo e rete kondo wari tawa yalo kele lagine kamin de shimbe kundo wari eko ere bel lagine wa Allahu akbar wa minu bel lagine kundo wari ube ka nyine de ku somo ku bolo ku bok ngola kuto kundo wari ube ko ke lagine ka wallahi maro lagine ke kema mel lagine ngo be kundo wari kada kan kundo wari te yesuma to wallahi Burkina aywa no o machaya malinye mala machawlu u deshi meide fokoro wadu chama be tuta so o jiwa be Allahu akbar toydi boki o adu chama to da me
kondo wari wa foita mo shina fe ko Allahu akbar wo munu me u barma munu nolu be fasola u be ku deme to be la jelela o anne be burkina e ko ete kondo wari de won jogila Niger beti awsa de shimei wa minu be ku faso sama be kan Niger sama o kana men Niger an ga jamana nu dese jamana do ko waji tanve wal ko waji be lagine fe ngam be abedde shime ko wari way la tiga masa noy ma do yorotei alo ko wari e ba kibo de kala kawa ibiga do de jira ko wari la ka malni Niger ni Burkina ma ke do jamana mnu nye wa onde bolla ko lu segere de ko mana ya koy kono wari ya jolbe malla ya Allahu akbar kono wari jolbe Burkina chando kono wari jolbe Niger kono wari jolbe lagni kuma ko banawa aw ne mako bolula chando yikaba kuy choroba o defo ko i ka shafa dugu tumi ngono katla ka gogoro fili ka tai indalu madayele o ibi ka shafa ci de akbar jakte ni puma ye maliyon malu Allahu akbar ye ba manga mena malu maro dere Allahu akbar ko ko zai amalu la mal famo amalu la qur'an islam nyama ya amalu aywa kadaka aw ma danga kala ve ku kato akla ku be ka dama uta ka dama de Allahu akbar danga bisigi chando nga ce fola amamandi Allahu akbar torba ni mi ho e ba fe finde ga wuli kono wari aywa aka kita kono wari aka finde ga wari o ayi so mi dew afa wuli mi ngerai aywa mali mo doya Burkina ma do aywa Niger ma do ki re foto ci oto dewa Allahu akbar mamma ke kurwari kuna domi fo surejo kanga do Burkina Niger Mali ligine an ganga do de kurwari president e Burkina president de ali de Mali president e wala de lagine president Allahu akbar Allahu akbar ni manga pama vamu aywa Mali yambe kurwari bi na fra ku cheka filia wala ma ku fa Mali president bi bulu da ka klo kanake na fra ka gini yo fa gine president bi bulu da ku ka klo kanake wala ma angu gwengata aba bulu da ku akanu ke Burkina bebete na fra angu begwa nga bokoro wari bi Burkina president bi bulu da ku ka klo Niger bete Allahu akbar ngana fra Mali kono wani amnu me malla ay ta ko wari ubtanu re pia foi ati foi ke ko wari la Allahu akbar wala mangu be fa foi ngam ka teka kam dawla Allahu akbar kada ka anda ka chaide o ni doju go jamana ka emi ka jamana danga aywa aywa choroba o kuma defo Allahu akbar i tarike shefa dugo yoromi shefa e abede nafa chando anga malde munu me ube ka nyini ka do malde la no burganda me ube ka nyini ka do burganda Niger me ube ka do nyini ka do Niger Guinea me ube ka nyini ka do Niger uba do kono waria hanu e do jenga be hakli bi faso de la no no tlala ka gogoro fili ko ko kata to shefa chi o choroba ko ayo ka yera la ke anga mula Allahu akbar bono kam la outlo benna sew kaw aw be bamana ngame aywa ayandi lebumo ay ñoo la di sew karam ko chando ama mo ko nga barake aw karam ko sura minu maketa Allahu akbar kadaka ala ñini taniye jamana kote chando na kira toyne wala man naflo ko afsa go fla kele ngoni kadaka obisinga adama de ka doni ani kam ma ko robaya naflo go be ko ni na kay ke gati misam barake kera Allahu akbar misika ka kono wara hamadiyaw ay wuli kata chen go ata islamo ga nyimanu go Allahu akbar mali famaw mali islama don baw chando mali jamana tigi kono wara yamalu Allahu akbar nga sew ko do ato yamalu wallahi chando koko zai wo ya chama ke ima kuma wai dok nga kuma Allahu akbar wa anzele fle mali dangala ni chando amina mu voble
jamana min geme ka beka shefa marafe aywa na rutla ka goro ke ko ta shefa ci aku abana akbar odo bijo ko no selon la loi c'est-à-dire dara iba kala mo te fitne wuli baliya akbar musa tilla burkina malaka nyona e ka nyene le bani aywa sharia sura su de be nyona ngam mali de mo villa kolo kono bu ya ko no nyinga munyase malaya Allahu akbar gabbe gode nga kala sharia lo manga kew nga ni fitne wuli sharia de tay cedo musa kangarda ni shikilen digira burkina be kelena kada ko kambe kala la opma mi tado tila akbar malde nyu musa kap magala nga burkina be mo ko ka president yemu civilu fa ko dum ni bodo akbar o no bitla ka foko alasan ka donda gorda ka fitne Allahu akbar Allahu akbar sabe mali hakam me so tsika gwengwa gine hakam o ta jale firri abandi fitne mo jodi abe jamana di halke mo jodi akbar ni jamana ni gelengele shi ka ko war ko alo abbe ka ma bino o ya ala ka latigay akbar ala de du goloda alo ka doge jalani ka doge kene ka baji domo ka ko baji domo ka jiru chama ke dofe dobe jiri tei nga mo ko jo me nyona nga mi mo ko be mi na ko seba o donedo akbar so ko ayamalu akbar ka kangarda baliado famo ma kangarda hagla ka be ku deme alo dengan ni keba e ka daga be se yere do ka daga idu ka fare aw mai an ga kira muhammadu a atoyde aka ama daga ni ke taif ko ya kiru gongoro la fokata atoyde joli shene kata aka wulu sabara nora sela ala e kulu meleka u blakana ala ya mblakana muhammadu jedi de anga taif be kulu ba flam nyoja anga taif ko anga singa kulu dabiro dara ko jere ka ba akbaru anga choroba a joli toko allahumma hadi qawmi fa innahum la ya'lamun subhanallah so ko wa fotendo wallahi abenno de awen ngala abado katameneka nga munya nyefie ka bonmo munya hakili bongo munya taka koromanye nata toko joyoro fasote ni fiu dina kote akbar ni nata joyoro toko o dia fie aywa fa bina ta maliyo halaki kutukuru wari misaka mamme kunu wari jamana nyama yala aywa mali president akbar burkina president aywa Guinée président Niger président ni medde shi mai wa be ku be mara aka toro shi tu shi mo kurwari kele président de ni jamana be président ni hakli bi baraka de kada anga minu be o de kacha wo chaya da meta da be aka do fali faso kunde alhamdulillah aywa hakla kuma yivamuna chalo o kuma hoko zai wuli ki joy ka kangarda damne Allahu akbar nge kanga kuma ko na tip mola na fura ki bina kuma e bina ba amara de ka o de damandila kada ka on de ne gandi shurul ke ngam ta qur'ana kono on qur'ani ya to di don ba de bugora ni qur'ana ka ba ala ko a fere kari mo de kada ko e bol bana de ikanga kuma kuma no be de itaka kuma aya kala kamo aka kofle famo misaka ni aka jamana ko je kulu fla kara nyona hanu fla be ka jama ka bo ay chefu ni nyonje ko ta abi fitne la moko blale de to wado dro be wuli wa mal fama itaka chefu de nya fa ya kacha zegle fla ka bi o mami do ke ya rabbi jamana yala kasuma amangal fala ira de la konte nere nyete foi la mi majira ka fitna bi ba atama sha foi te akbar tada kan yurube ka do ka nyira ka to kerasa nyara ka way pma famo fe u ka pma ko do la chalo o ko te hekla ko do be ku deme o re be ku danga de akbar kada ka ba ka ke masam yana o masam fe be kalamo akbar salama don bawo na ma nyi wa politique la doni premier cliff la keleye asilla sulute la hika yere abe je ko yanno wa soni ibayo bi buludo nyomlo o no salama o taro ke danga e qur'ane fa awtimbalo aya toto ko fede akbar aje kan do foye je joroni na fulo ko akbar ede tay ala koy aywa
kana ta ala ko tago nyamo la aya ka ala kamo anga sigabo anga vakoro la digi alhamdulillah alhamdulillah shirbe نعم dagrang me kallase الله أكبر bishfina yende الله أكبر adamne tulubataina alhamdulillah famo ku nga singa chefoti الله أكبر ko tulubata silama bebe fanglebe wahabiya tarabiya karabiya nyarabiya be fanglebe na الله أكبر wadi Muhammad Jallo atre pede jakti samba wala sama jakti ambe fanglebe wala chalo nga kuma tarani dusuye amma tani hakli الله أكبر ode ko chen chalo ko da tulo bade jalaki du a jalaki be kele ka o jalaki ya yoro kunda fo koy famo de bi ga fo tulo ba ye fen woni ka hakato yi a joso nyon vona ka go fay ay de che ye filiga dire atara di mi we e bogo mo de min dara di tu anda min dara di ti bogo mo foni nga na kira de ko nga ma be che ka te che ka ka to akote ala kira de kangata on sura khaka zaliman أو mazlumun wala haka wala kana la nafsika ko bala mademe na be to yonedo wa deme na ira be ka to nige sabo ko la kira sallallahu alaihi wasallam ya rasulullah be jodi na atone kondo ka deme ka bo to yon ko be nga na ira be ka to ne ka deme ala kira ko ho na agolo tali ka bo to yoni na o ya deme de الله أكبر awni wala o kuma na tuluba e filminge أيوة ayra duzo nyon nga fo tuluba aide atara di morke mo ka jeni andi se ka fe woyde muna e bita bawo mosale min daradi se ka fe wodo o fana ngo fo era doni ni o da no tara nyafe fana seto la re الله أكبر oni man no mani o do tro fo tara ke fitne famo e se ka ko e chefo ni jamana kono de bla bla la nyona na ma de chefo lo nyonje mi se ka abe ka fitne o de kulu ku dale tuyi الله أكبر wado dra ko bi koy الله أكبر ala anya malikal fayla malikishi الله أكبر dimso mu sebela ga dimsen zo makrobo ko asengadi ga tesira do والله o de chama be ka ke kanga pam no titma chado kanga do chefo to chefo الله أكبر o ma malikal fayra ala da sabu kalfay mine kadaga mo hor ko fo luga chama ni kono الله أكبر akan bo kacha chado handi kewalila utano fe ala nga abiga chodi era bo bakala moy والله ko bi to ko mo oy komi ami muhammad de to أيوة wala de to ba nda kono chuli tle ashara la ilaha illallah rasulullah ala hukma ko ba danyo hanan de seme ka atwade aka kewale nyona ke ya famote era de ya famosai والله na surati nyomo mulo ma ega ya famosai ya obido chodi kuma ya famali mo الله ya أكبر famali famo ya famali fanda mo chado ya famali doni bawo mo ya fa segu doni ba mal to chena num الله أكبر ikal sutra الله أكبر آمين ya rabbi ni ndowni ni mine chado assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh وعليكم ba السلام wakante ga fulbe الحمد لله إن شاء الله الحمد لله ثم الحمد لله ame radio lameba bela jenen fo radio chaman be shuina munu solen be ana anga folibu bela jenen ye o kayro la anu sigiro la ni watina jamana munu solen be ana mu bela jenen fo ni watina sa inshallah taala amina ga juru dama do ta inshallah ga juru alabda le men watina bonya ani karama 91 93 52 17 91 93 52 17 bi kononton ani kelen bi kononton ani saba bi duuru ani fila tan ani wolonfila an bɛ segin a kan bi kononton ani kelen bi kononton ni saba bi duuru ani fila tan ani wolonfila ko dɔ bɛ nɛgɛjuru la nin waati in na salamu alaikum salamu alaikum ayiwa nɛgɛjuru a tigɛra o tumana minnu bɛ region kɔnɔnaw la o bɛ se ka don an ka numéro fɛ ko dɔ bɛ nɛgɛjuru la salamu alaikum waalaikum alhamdulillah ka wele ka bɔ min kulubali sirbe alhamdulillah bisimila
Tarawele de lafiya ko koda. Tarawele bismillah. Inshallah an bawo fofolo. Alhamdulillah. Ka barka da. Alhamdulillah. Ka ala tanu ni awyi. Alhamdulillah. An bala ga mi albami kurbara bora ka mi bo. Aha. Amali kala. Alhamdulillah. Ka malu ka kuma suli. Wallahi jalo. Ngati ko to ko dum no da wala no ma ko ci segu na ga mali de woro de. Allahu akbar. Ay fara ko segu dinne karamo goli judi ndami ni moray olu de go do no do nga bare ni. Aba ka fo segu ko bete segu ga bedu de ala segu shebala. Allahu akbar. Atini ko mali bede do. Yu sigi ko fla karu nyana karamo mu me yu sigi ko fla akaru nyana. Aha. Follow de jara. Allahu akbar. Mali fanga bi sigi ka dinne mo fle ko mo to na ko lo jikma. Ma wuli hambes la be ga me galodu. Aywa. Ala ka dinne bi ja be sigi ni jikma. Allahu akbar. Fitne mana wuli ko anga fitne dadla aw ba sigi ka fitne na tay kan la ka ala bi ya se da ma du balita kumbe. O ke chukudi. Ala bi ya se da mo. Chalo. Ala ka hakili man da na mo. Amin. Ala ka barka du ana la. Traore. Ya rabbi ya sura. Jazakumullah. An bɛ foli kɛ Tarawele ye, an bɛ lafiyabugu bɛɛ lajɛlen fɔ ko dɔ bɛ nɛgɛjuru la. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Alhamdulillah. Ka wele ka bɔ min? Ibrahim ye Mali de. Aha, bisimila. Mali de mo wala ka ta go ada ya pa ni ko ye kuma ta. Aha. Wala bina da wali mo. Allahu akbar. Itu mana ngore ko mama nga shiro la lawo ki ngoro. Shiro yoro na ngola blai ki ngoro. Chado. Mali da me malla ina foro ka daga. Mali da me ivar ina foro ka daga ki kana wala ngi ya. Allahu akbar. Ko buna da wali ki ya ko masan ba kala ta go bane. Ana kana mo ga bola ga tuma ni waza wala kuma ta. Allahu akbar. An do ga ala ka man di faman da mo ko. Amin. Ne baraji jazakumullah. Ko dɔ bɛ nɛgɛjuru la an b'o ta. Salamu alaikum. Alaikum salam. Ka wele ka bɔ min? Ki Rama Zandigra wadi kon. Alhamdulillah. Zandigra kaw. Anglo ma la diga na wala la diga ba am la gira yere go. Alhamdulillah. Am do warga amani anyamne kon nam do warga ala ga sumo ko. Amin. Am karamo go. Allah sona klubala. Amu yere abe arjo barla am kolba. Alhamdulillah. Inshallah. Am do warga ala ga jawna suma. Amin. Jazakumullah. An won bi an diga na de nga anglo wa diga na am la ko. Inshallah. Alhamdulillah. An baraji. Foli kuno ba an te an baraji. Inshallah. Ma ka ca nɛgɛjuru la ko dɔ bɛ nɛgɛjuru la nin waati in na. Salamu alaikum. Alhamdulillah. Ka wele ka bɔ min? Ala ladilikan ne foli ne ye ladilikan ye parce que i b'a dɔn nin da b'an ka jamana faamaw de la. Ayiwa. Ala foli. Alhamdulillah, diyara n ye. Jazakumullah. Région kɔnɔnaw la a bɛ se ka wele kɛ 77 86 78 53 walima a bɛ se ka don karamɔgɔkɛ ka numéro fɛ ko. Salamu alaikum. Ayiwa. Salamu alaikum. Jallo bisimila fadal. Alhamdulillah. Amin. Inshallah. Allahu akbar. Alhamdulillah. Amin. Jallo, jazakumullah. Alhamdulillah. Nin tun ye Kulukorokaw ye. Mahdi de cira Ala fɛ kana silama bɛɛ ma. U ka mɔgɔw kɛra Bakari ye, kɛra Huseni ye, kɔni ka dabura yan. Alhamdulillah, o dɔ bɛ nɛgɛjuru la. Bismillah. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Direct do ka wele ka bɔ min? Mundugula bisimila fadal. Vraiment alhamdulillah. Bon an bi ala tanu ni kuma ɲɛna kosɛbɛ. Alhamdulillah.
man silamɛ ɲɛmɔgɔ kan ka fara ɲɔgɔn kan sisan de ka délégation yɛrɛ wuli ka taa Côte d'Ivoire ka taa yafa ɲini cɛw fɛ. Hadira ni a ka membre kan ka délégation de wuli i n'a fɔ Côte d'Ivoire délégation wuli ka na Mali la u ka sɔrɔdasiw nɔfɛ cogoya min an fana kan ka délégation wuli ka taa yafa ɲini u fɛ nin de la. Ayiwa inshallah. N'o kɔni kɛra kɔni o bɛ dɔ bɔ an ka maloya la n'o kɔni ma kɛ kɔni vraiment kɛra maloya. Inshallah u bɛna yafa ɲini. An b'a deli Ala fɛ Ala ka hakili ɲuman di. Amina. Vraiment jamatu vraiment nin ye misaliya ye Ahmadiya ko la. Alhamdulillah. Jazakumullah. Alhamdulillah ka bɛɛ fo. Alhamdulillah inshallah. O dɔ bɛ nɛgɛjuru la. Salamu alaikum. Min ye nɛgɛjuru ye a labilalen bɛ 91 53 52 52 10 ko dɔ bɛ nɛgɛjuru la. Salamu alaikum. Waalaikum salam. A wele ka bɔ min? Siribe Zegira. Bisimila. An balimakɛ bɔra ka yafa ko kuma min fɔ a ka kuma ye tiɲɛ nka minnu ye nin kɛ dɛ olu de bɛna jɔ ka kiri boliba an k'o ye yafa ka taa deli n'o kɛra farandi bɔ a la. Ayiwa. Bɛɛ ne b'a ye fana mɛ fana b'a sigi diinɛmɔgɔw bɛ kow daminɛ nin bɛɛ tiɲɛ nin bɛɛ tiɲɛ a b'a kɛ ko bɛɛ k'i ta kɛ bɛɛ k'i ta kɛ ne kɔnɔ taa kuluba kɛ a bɛ sɔn a tɛ ne ni maliya kelen mais mun na a bɛ bɔ mɔ. Ayiwa. Ala ka diinɛ na k'u sigi ko bɛɛ k'i ta kɛ bɛɛ k'i ta kɛ est-ce que chrétien silamɛw bolisɔnnaw k'olu bɛɛ fara ɲɔgɔn kan maa kelen fɛ ko e k'olu fiɲɛ o kuma o bɛ se ka kɛ wa. Ayiwa. N'o kuma ala kɔni kɛra kelen bi a kuma fɔ bɛɛ k'i ta kɛ n'aw sera bɛ ni kiri tigɛ. A ye mɔgɔ kelen de ci ko a ka tugu o de ma ni maa min ma tugu o la fanga e de bɛ se k'a bisi ka don o da fɛ. Ko ni min ye tuɲɛni kɛ a ye fara ɲɔgɔn kan a ka tuɲɛnikɛla kɛlɛ f'a ka bɔ tuɲɛni na. Mais Mali fanga de b'a tigi ka tuɲɛnikɛla kunkolo munumunu ka cɛ bi kunkolo munumunu mais bi ni ka sa fili bɛ kiri tigɛ yɛrɛ. Ala ka hakili ɲuman d'an na. Amina. Tarawele min ye nɛgɛjuru ye région kɔnɔnaw la 77 86 78 53 Bamako a n'a lamini 20 91 93 52 17 Bamako ani a lamini bɛɛ lajɛlen. Ni maa min sera ka don karamɔgɔ ka numéro fɛ 76 30 27 33 76 30 27 33 20 nɛgɛjuru halisa labilalen bɛ bonya ani karama. Cɛdigila salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ka wele ka bɔ min? Cɛtigila bisimila. Fadal. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Inshallah. Amina. Sallallahu alaihi wasallam. Ana baraji kam cɛtigila ka bɛɛ lajɛlen fo. Inshallah. Assalamu alaikum. Ko dɔ nɛgɛjuru la an b'o ta. Salamu alaikum. Aya nɛgɛjuru a labilalen bɛ 91 53 53 52 10 ni waati in na 91 93 52 17 ko dɔ bɛ nɛgɛjuru la. Salamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum salam. Shakmar Kolentaro Karamamutullah. Bismillah fadal. Mashallah Kolenta. Mbafo. Alhamdulillah. Mbafo anifama. Alhamdulillah chando. Ma fama na ka do aka émission na. Chando. Ali sisan yɛrɛ an bɛ voyage kunkuruni dɔ la mais an bɛ ka u lamɛn. Alhamdulillah. An bɛ mun fɔ dɔrɔn ka fara kuma ninnu kan. O ye ka yira k'a fɔ bon an tɛ se ka ɲɔgɔn ye ka da kan an b'a ye k'a fɔ seguka ye mun kɛ tantɔ u ma kuma jugu kɛ ka da kan munna u ma kuma jugu fɔ parce que n'i y'a ta k'a jateminɛ tanga mun filɛ nin ta n'u y'a kɛ u y'a ɲɛsin Alassane Dramane Ouattara de ma bon Alassane Dramane Ouattara n'i y'a lajɛ jɔnni yɛrɛ de don fɔlɔ ninnu bɛ Faransi de ka baara la. Bon, ninnu kɛra sababu ye ka muso joli kɛ filiya ye. Ninnu kɛra sababu ye ka den joli kɛ yatimɛ ye. Hali kɔsa in na aw m'a ye k'a fɔ a ka maa dɔ kun nana ni olu kun fɛnɛ ka baara de sera olu kun bɛ ni joli bɔ.
adamaden ka tɔɔrɔ mana bonya ka se degré dɔ la i bɛ danga kɛ koyi naam a tɔgɔ de Nuhu ye mun fɔ wa qala Nuhu rabbi la tadar ala al-ardi min al-kafirina dayara Nuhu ye danga kɛ a ma dama dɛ ko hali a to hali ka du ko u si kana to yen ko na tu fana du fɛn k'u ka du bɛɛ halaki ayiwa Musa ye danga kɛ o ayiwa وقال موسى ربنا إنك آتيت فرعون وملأه زينة وأموالا في الحياة الدنيا ربنا ليضلوا عن سبيلك ربنا تمس على أموالهم واشدد على قلوبهم فلا يؤمنوا حتى يروا العذاب الأليم أيوة n'i y'a in tɛ ka don a kɔrɔ la komi aw yɛrɛ karamɔgɔ a b'a kɔrɔ dɔn ka tɛmɛ ne kan ni fɛn n'i ko k'a fɔ ko o ye kira Muhamadu sallallahu alaihi wa sallam a ye danga kɛ o ayiwa donc o danga de kɔrɔlɔ bina Abu Jahli ni fɛn ka Badiri yɔrɔ la donc u ye kira tɔɔrɔ ka tɔɔrɔ a dɔw de kira tɛ mun sabalilen don ka tɛmɛ kira ka sallallahu alaihi wa sallam Allahumma fa'alika bi fulan Allahumma fa'alika bi fulan donc Abu Jahli bɔra Badiri kɛlɛ la olu fana donc ne bɛ mun fɔ c'est-à-dire an ka fɛn lajɛ Alassane Dramane Ouattara tɛ Côte d'Ivoire ka baara la koyi yen nɔ an renseignements b'an bolo i n'a fɔ aw yɛrɛ b'an dɔn cogo min an sen bɛ ko ninnu an bolo b'a la an da b'a la maa joli bɛ yen nɔ Côte d'Ivoire bi bi in na olu bɛ degun ni tɔɔrɔ la u bɛ ka yɔrɔbaw ni fɛnw jɔ mais tɔɔrɔ ni degun ni tɔɔrɔ bɛ ɲini ka Ivoirien faga ye olu b'a fɔ k'u bɛ taa Niger mun attaquer ni Faransi bɛ k'u bilo o la CEDEAO article jumɛn bɛ yen k'a fɔ ko a b'a kɔnɔ de A à Z coup d'état mana kɛ article fɛn a tɔ fɛn fila saba dɔrɔn de bɛ yen n'a ye coup d'état kɛ anw ɲɛ t'aw ka ko la wa anw bɛ dɛmɛ min k'aw ye k'aw dɛmɛ ka élection na wa an b'aw suspend ka bɔ an ka réunion na a banna point barre article 45 mais a tɔgɔ de hali embargo mun bɛ yen nɔ n'u b'a kɛ mɔgɔw ka nkalon de don a t'u ka fɛn kɔnɔna la mais ale bɛ Italie min kɛ ka taa Niger attaquer yala est-ce que Faransi mun ka kegun n'o b'a ka jamana kɔnɔden fɛ n ko taara ka jamana kɔnɔdenw ta ka bɔ yen nɔ o la ale bɛ se k'a fɔ ko Ivoirien dɔ tɛ yen wa jazakumullah voilà donc an bɛ mun fɔ ka bɔ kuma la o ye ni fɛn wɛrɛ bɛ yen mun tɛ danga ye dɛ segukaw tun kan k'o kɛ Alassane Dramane Ouattara la bon attendez sallallahu alaihi wa sallam an bɛ Umaru fɔlen ta fɔ kira minnu dusu ka bɔ n'olu ye danga kɛ kuranɛ kɔnɔ o kisaw bɛ yen olu kiraw ma se ka nɔbɔ diɲɛ kɔnɔ ale bɛ k'olu de ta maa kɔni n'i kɛra dangakɛla ye danga b'i yɛrɛ sɔrɔ don dɔ la nka n'i y'a ye Ala ye olu kiraw ka dangaw fɔ o sera ka mun kɛ diɲɛ kɔnɔ k'a bɛ fɔ Muhamadu min ye kiraw la kamalenkɔrɔ n'a fɔra k'o ladege adamadenya na i ma ye u ka kiraya danna waati ma ka bɔ yen ka d'a ka u dusu kun ka farin nka Muhamadu ta fɔ ka taa dugukolo meleke o kuma segukaw ma ɲuman kɛ danga man ɲi danga bɛ kɔsɛgɛ a tigi ma ale donna politiki kɔnɔ n'i y'a ye ko dɔnnibaaw k'u ɲɔ politiki la ale t'ale filɛ politiki ta a tɔgɔ ye de embargo dɛ a tɔgɔ ye de an ka taa Niger kama o kuma fɔra yan wa Alassane Dramane Ouattara Mali dimisi a tɔgɔ de alimamu ye kantigɛli min kɛ Kondowari n'Alassane Ouattara ye sen d'a kan n'i y'a ye cɛ ko k'a ye dɔw kɛ alimamu ko alimamu ka dɔw kɛ Alassane Ouattara ye o kɛlɛ kɛra k'anw don Kondowari o Kondowari fitina kɔrɔkɔrɔ alimamu kantigɛra Alassane dena y'i sen da o kan o tuma na ni maa min ko k'i bɛ politiki maa kɔni ka kuma ta k'i bɛ taa danga wuli jamana dɔ nɔfɛ i n'i ka maaw faa ka ban ye o n bɛ segin a kan i bɛ ka dalilu min da sɔnna t'a wari ta n bɛ segin a kan kɛlɛ wililen Mali ni Burkina cɛ a kɛra cogo di donc segukaw y'u ka maliyɛnw de danga ye n'a fɔra Alassane nɔfɛ bi karaw i sigi a fana kanubaw de bɛ yen o nka anw de ka maaw ka ca ye u ka maa joli bɛ Mali la yan nɔ donc fɔlɔ de i ma hakiliya kuma kɛ an bɛ ka kuma an ka maliyɛn minnu bɛ yen e ye politiki min da ni dɔnnibaaw tugira politiki nɔfɛ n'Ala sɔnna jamana si tɛ ɲɛsuma sɔrɔ hali an bɛ kɛlɛ min na nin ni sigi ka fɔ tɛ banjugu t'a la an ka sigi ka fɔ donso fara Maliden fara fila fara Maliden fara sɔrɔdasi fara Maliden fara Mali ka bɔ bɛ min fɔlen da donc farinya dabila kira minnu ye dusu ta ka danganiw kɛ u sera ka mun kɛ diɲɛ kɔnɔ k'a bɛ lakali a dɔ nɔ ye Muhamadu ta bɔ wa nka Ala ye mɛlɛkɛw bila ka na Muhamadu n k'a kɛta wa Muhamadu ko la kan anw silamɛw k'an ka nin kɛ ko silamɛ ɲɛma fɛn o fɛn tɛmɛna nin ɲɔgɔnna kɛra o bɛɛ de la Dili Sirimoro kan nin y'a ka kisa lakali fulaw ye
dabali bere do la ko du flaka do mo ka to da ko flaka yi defo ka tar jama la ka da ko Allahu akbar nga dabali bi shiri mo kan bena wa Allahu akbar ka be bolo ya ko so shiri mo kan ko akana fo kala aya to yi Allahu akbar o ala ka cewde ba kata ala ka cewde ba kata wo muhammad kan bawde ba kata Allahu akbar ibe ka min woni o taala kan baw ka baray wonta ngum na so anga ma ko baw yo chama ke jabana nu gono Allahu akbar do folenda kana dusuta ne dusuta dro bi che ba pew chando abi ke dusuyete wona kara dusuye maliam me ko wari ko wari ka chamande mallare Allahu akbar ginem me ko wari ko wari klende o toyde o te lagni chando ko wari kam me e toyde burkina burkina ma bawube ko wari chando ko wari jolbe burkina Allahu akbar niger fana beti do bu ka mo de fali mo chorba yo ndale da Allahu akbar aka chefaw ne bla me anga tukoro ya ha na tlala ka goro bu aka chefaw mo ay yere falaw di ko may ma chorba ka ma me jabe folenda Allahu akbar ikmana ndusu yeti fu fasai iba feti ba mananga be maliko na Allahu akbar mi me mana iba ka ba mananga maje ngai ayi malo au ka chefaw ne marama obeya aka mali o de ba burkina be o de ba nigeria o de ba guinea o de ba senegal o de fama ya au tla ka be ko ngoro kila ngatu mo aya keru Allahu akbar aba yere fa de ci on de kada kana fura guru bari boli ka danga chodi Allahu akbar o kuma cheni dusu de bila Umar Kolenda abla jona Allahu akbar wa dusu mbe kono ninde mo kono o alam nye critique ba angazi ko la jabani aywa na Allah sanama Allahu akbar cheni ka dusu bla de cheni ka dusu bla ibe tamamina do ga konte atwa dusu mbila atwa tamandi atika herai kana ke Allahu akbar kana dusu mo fe subhanallah asan dama kara sabawi ka mulian duma mo fali buloy kolo wara mama kan gara Allahu akbar hala nga hafizu do atwa yobli na kara atwa di gobotlela itatoa nga fana mo do dinye ni almami nga ko ay do kai ay do ke mali e bitaw ko dangable bo imay on yondo chema ka kesiku ni yalo ko ko do kai albi ale tloto la ko fore kan ka min da dangay Allahu akbar o ala ko adama de ngani ajugo kan ngani ajugo bi segera mo Allahu akbar i folenda alhamdulillah jazakumullah alhamdulillah min ye nɛgɛjuru ye halisa a labilalen bɛ bonya ani karama ni waati na ko dɔ bɛ nɛgɛjuru la an b'o ta jingoni salamualeykum salamualeykum jingoni mayiga bisimila aw ni jihadi aw ni jesiri alhamdulillah ne ko ayiwa a ko kilamaw ka kɛlɛkɛminɛ ye mun ye doa kilamaw ka kɛlɛkɛminɛ ko mun de don doa o yala delle n'a fɔra ko an minnu ye kalankɛlaw ye aw de bɛ tila ka bonzun bila fili la tuguni ka danga kɛ k'an ka tɛŋɛni kɛ n'a fɔra ko kilamaw ka kɛlɛkɛminɛ ye tubabu ye tiɲɛ Allah subhanahu wa ta'ala subhanallah ay sabali ta kilamaw ayiwa ko kotayi a ye cajugu min sigi a jijugu ala ka mali kisa tɔɔrɔ amin ya rabbi a jijugu ala ka mali kisa tɔɔrɔ amin ya rabbi hamdu alishida ala ka nɔ wata amin ala ka jɔ k'aw sara kun fura amin jazakumullah maiga jazakumullah karabe da dobe abijan ayiwa aye akumana mordeno ako sewkaw awtene maldiya ce ayiwa ngam min waye aka danga indi foy kala sandarma watarala ayiwa ne bo jade o kuma mali dama min birime anu be ka faso jo mali kono yi awto dado o morde ngay wa tiende fo donc folenda bo so de inshallah way bo so nya kavle karabenda wo mordiwnu o lube danga shido yado danga te fenyu mani ta kala ke kubura danga mainde mama kon bara danga ya bi ciku min yen bo karabenda do aka filimbe alaje nga koro islam nyamai chena asna kan amalote wallahi ya malo kana fo ke bi kam malo burfini boy kula ni dusuka yuba fole de iba ndo malo assalamu alaikum do ben nɛgɛjuru la amota assalamu alaikum aya tigeraw min ye nɛgɛjuru ye halisa ni waati na 91 93 52 17 bi kɔnɔntɔn ani kelen bi kɔnɔntɔn ni saba ko dɔ bɛ nɛgɛjuru la assalamu alaikum salamu alaikum a wele ka bɔ min senu bisimila fadal na yɛrɛ la ne bɛ amadiya lamɛn
manjo na to Muhammadu an ga kiya ko labe yemina nyine aywa Sidibe bismillah telefon tigaraw aga gradi ma Allahu akbar amesinu bela ma sha Allah amesinu be fo ito wala insha Allah taala o daben ga jurla mota 20 aya 91 93 52 17 berta karamugo aywa ay sabal minge aminu da mawtlu kaya alama ba Allahu akbar atara berta wati mi foite ba monongo ye cogo be kala bi dulome kanu tega do abulo musa ka nyigula amanyigi ni kala nongo bi manga chaba fa yato unana dese opma ko dimisa mo na tara furula ayaka bili woro ka boya anado ka ma anda fa ka siga Allahu akbar kamelo nyella ka bili woro damne ayra bora furula kana asinaka yelana ka fole ka kamelo ndeme Allahu akbar e ma korbo ka kra jori ako ne aw ko aka woro amba woro ke no berdakau aba monongo kuma amba fe ka kodo de ken na mi ma dimi kuma anda do na mi ngenna ay diga boy Allahu akbar so bili woro le mabo alo o ale ka sabal no mu ka soro ko jugo bakarala agara jodi berda be ko la ilaha illallah rasulullah no kunye e folon data dusu nyonata o berda ko diga sama Allahu akbar misaka laysal mu'min bil la'ani ala karaboti dangani kala ba ko ite mu'mini de ko to ala modoni la sababa ga kunu me nenni ani nenni to wadi dangani ite mu'mini fiyo limanati diskuna fore bayin o ta ala ma o tabulo wala ma fe fe no bi ka tabulo la iti nobo ando min ye nigajuru ye alsa alablale me ni wati na ko do nigajuru la assalamu alaikum السلام عليكم ايوه السلام عليكم السلام عليكم وعليكم السلام كابليك ابومي اها ما تشوفوا اها بسم الله اها نجور تجرا مين نجور يه السا لبلل من واتنا السلام عليكم يا جدة دوني السلام عليكم الو كابليك ابومي شام كابا ماراكو بسم الله ما شاء الله تفضل ماراكو بيروج مان في سماكو ايه فلاس فين بودر ايا بسم الله تفضل ماراكو بسم الله بسم الله كما ايه ماراكو بسم الله سماكو كه اي بات روكا ريزو دي ريزو كورو اسمع بك ودون جاجولا السلام عليكم وعليكم السلام كابليك ابومي بانغا بوغو بسم الله تفضل الحمد لله نقول مسيرة مفو اها هو فسيبوي كو نوبي فيغالا سانداغا كو على سامي مونغا كو وانو جامانا كو نبدا نو اها سيستم نيما ايوه انت بيجي سيستم نو ما تودي كافوتي بودا ويا 2011 كو على سامي ماليا نعم نيكيسي بوزاري مو نيكيسي الله اكبر donc bi obna ko wa danga taga nyeshuma aywa no misika mu ko malion yidoro wa ko ni hakilita ko bo politicien no fe aywa ube mo shu ku bla sira duga nem agirgira giri wula wudle no so mo jo tamu bien favore donc wa sawali atani malen ti sira san kele ado asan kuma ko malin politique kele donc wa sawali se wo no me conseil islam mali la ko kana siya pa nonga aywa wani danga wa dadla aywa danga mi kusi mala ta ti na mi be ko fu Allahu akbar wa be do ga la kisiye amin Allah kala mo madam be amin kanga mali kisi amin assalamu alaikum wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh ambi ambal makafo fo toy umar fo Dakar do ni tien bi fo kana shiako ni onye kasala ka jate konte ne me mana ne se ugade wo Allahu akbar biton shira de flega pma chando biton shi de flega pma nga anga file minyi obi fo ko Allahu akbar segu
adine almamiya o be jirala ko bulu atbadi adoni ba du koroshi o shita ni nyefe o akbar no amidu ke ya rabbi amin alga sabaldi malde unduskumo amin akoni ni ngani ya ka jamana warachi adonga fo masami ndo nyabi ngani yana ala kra ko sallallahu innamal a'malu binniyati ala bi ngani le jaki deshino yi no ay do ngana nyimata Allahu akbar na ngana nyimata ka kunu wari layni kala san layni kala san layni ngane juye ka yashi malmo ala ba saka mo gama dama angoni anda fadala katla ka amla blal de bela afma an yoro jumen do me jema ya do kan gonna ka ju ka mi danga ke mata ala mo ble mor fulenda sego wa fo sego ka sego kanu shuga bla ko jugula de wa ite sego ka tabene ga misa ga bidon jide ni sekoro Allahu akbar on ga chen de mi mayo may Allahu akbar ho min ye nɛgɛjuru ye arajo Rabo FM sanfɛ a n'a nɔkantugu arajo bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan nɛgɛjuru a labilalen bɛ ko dɔ bɛ nɛgɛjuru la salamu alaikum wa rahmatullah wa alaikum salam n karamɔgɔ Kulubali i ka kuma ninnu ka ɲi a ka ɲi kosɛbɛ ne mun filɛ nin i bɛ mutugula misiriba i bɛ ɲininkali kɛ ne bɛ n bolo wuli k'a fɔ ni ne ye ŋana juguya saba juguya kɛ ka dabali ta ɲɛsin maa ma ala k'a segin ma o ye ne yɛrɛ kɛcogo ye hali wajulu la hakili la aw ne ye ɲɔgɔn sɔrɔ o la wajulu la ka wajulu kɛ ni an b'a fɔ an balimakɛ e ta kɛmɛ k'i yɛrɛ fɔ an tɛ yɛrɛ fɔ kula an bɛ jamana ko de la i yɛrɛ fɔ i ka du kɔnɔ i yɛrɛ fɔ i ka dugu la ye donc kana ka téléphone ta bilen a k'a yɛrɛ fɔ an ko Mali silamɛya e ko e yɛrɛ o tɛ o fɔ yɔrɔ tɛ yan ye o dɔ bɛ nɛgɛjuru la an b'o ta salamu alaikum minnu ye fili kɛ u ka fili bɛ f'u ye ka wele ka bɔ min a ye foli a ye ala kama ka foli da depuis 2013 ani fili da yana a ta ka ɲa ba mu dinɛ ko la kana an bɛ di dɔwɛrɛ o ye politique kuma jumɛn b'o la ayiwa inshallah fɔra bɛɛ sigilen ye i bari a man bɔra k'a kuma e y'o mɛn an bɛɛ y'o mɛn e ti ɲɛna jugu ta o fɔ ye an b'a ɲini fɛ o kɛ n'a ko dugu ale ka taa fara alimami ka segu wala banna k'u fana y'a di ko danga ka di Mali armée mɔ yanni wala banna n'a y'a sɔrɔ u ka danga min minɛ ko tiɲɛ don n'u kɔni ni olu kɔni sira ni olu fɔlɔ ma se ka olu minɛ ka di faso mɔ olu n'u bɛn kan ayiwa sabu ni dulɔdiɲɛ maliyɛn na bi o y'o ye n'a ɲɛ se ka ɲɛ da an b'u minɛ k'u kɛ cogo min ala b'a dɔn aw ka danga min n'a bɛ so danga jugu bɛ aw bolo n'an bɛ ka jamana kutuuru kalifalen maa min na k'aw bɛ t'o danga a ma se ka a jugu minɛ ka bɔ aw yɛrɛ bolo a ye kala ka tɛmɛ ka nimoro ta bi a k'a bɔ mɔgɔ da la inshallah tiɲɛ don a kɔni tiɲɛ don kan ka fɔ seko ye u ka sin ka danga ɲɛsin yada ka ni cɛn tɔgɔ ye di Amadu Kufa o danga yɛrɛ yɔrɔ ka surun yanni ka danga ta pan ka taa fɔ Kodowari n'u sina ka olu danga an n'a dɔn k'a fɔ u ka tɛmɛ taa da ni fɛngɛ a bɛ mɔgɔ ɲɛ ŋɛnɛya juguya man ɲi ŋɛnɛya jugu i ka ŋɛnɛya bɛ segin i yɛrɛ ma ŋɛnɛya jugu ŋɛnɛya bɛ segin i yɛrɛ ma ya Rabbi malidenw a ye don an ŋɛnɛya ɲuman da ka ɲɔgɔn sɛgɛrɛ ka tila ka jamana wɛrɛw sɛgɛrɛ an kana an yɛrɛ fɔ ka kɔrɔta mɔgɔw kunna o man di Ala ye o ye yɛrɛ bonya ye o ye yɛrɛ fɔ ye Ala k'an kisi ka bɔ alhamdulillah ko dɔ bɛ nɛgɛjuru la an b'o ta salamu alaikum Walaikum salam. ka wele ka bɔ min Musa Sidibé don nka fɛn tigɛra crédit bere tɛ n kun n kɔni b'a fɔ karamɔgɔkɛ ye vraiment a ye da maga fɛn min na sun dɔɔni amariya kɔni a ye sira sɔrɔ ka ban Allahu akbar a ye sira sɔrɔ a ye min fɔ nin a ye mɔgɔ si tɛ nin fɔ ko ala b'i dɛmɛ Allahu akbar bilahi Dawudi yan kelen komi crédit bere tɛ n kun tɛ se ka kuma caman fɔ n'o tɛ a kɔni amariya kɔni taara ɲɛ ka ban ala yɛrɛ kitil'o la ka ban k'a sababu k'a ka nin kuma tiɲɛ fɔ nin ye Allahu akbar wallahi a taara ɲɛ ka ban Allahu akbar jazakumullah salamu alaikum an bɛ senu bɛɛ lajɛlen fo an balimakɛ tɔgɔ la nin waati in na inshallah min ye nɛgɛjuru ye halisa a labilalen bɛ bonya ani karama kɔnɔ an bɛ fila ta ka téléphone labila inshallah an bɛ fila ta ka sɔrɔ ka taa so inshallah waati sɛbɛkɔrɔ kurunin don salamu alaikum ka wele ka bɔ min senu bisimila fadal ne kɔni bɛ kɛ foli ye mais ne bɛ min bɔ adamadenw ɲɛna papier donna le ka ca Malila kalama ye maa le bi kala du kɔnɔ tuma na ka taa papier kala
nga ne me kala du kono e tara papier kala aywa ibi papier kono kuma defo o be Qur'an donna Allahu akbar o be to donna ni ladamu le fora mayala adama de shiyawo shani be dangana iti ko de yer lade wallahi chando ngana jibu shiyawo shani yata kega vedo ayru kala mo nyama wajil de la ko dogo ko ale me sanga mana ma me sanga ale ko ale minga mona o vale ni alaki moye minga ale la o bodu ni alaki ado wiye sabado ko ni ngo tila me blawlu ta ko no Allahu akbar ne ko be no bo ne ta amadi ala de nga kere la aka wajili ne ba lamme Allahu akbar ne minga ka nyini aka chatli tan duri ne ma sura ni finate Allahu akbar telefon na ma minuna aya chetro inshallah bo mo ga kuma do be fana abi karamo fili Allahu akbar ndana ngoti badin abi karamo fili de Allahu akbar halaka nafi amin o ne ga fuli halaka kiyara da amma labanta jazakumullah alibi alaka malikishi alaka bengele mana alaka ngene nyimando maldi wono ka nyashi yomo ka nyashi mana woromo mina anga jamana president bu anga dono bo ya anga jamana wara fana president bu ya dono bo ya mama ba fanan sugono wol fadi leni ni mi ga president bu ya bu wol president de leni te ko nyumanye chado mama be hashim bunya asoro ka wol jamana fana president do doya adonga fo fana be hashim nani daji goro ska shitola kada kay dello de la ko nyumande Allahu akbar ame mahalabanta wati sebakoro kurunindo wa assalamu alaikum wa alaikum assalam wa rahmatullahi kayfa ant kawele gabomi kawele gabo jabamugu daba bismillah fadal daba andlo bala daba mugu bismillah daba andlo bala kuma sego ga danga nera kan bulu anyana aywa bismillah abana ayatke ami doke ya rabbi atke ako sego ga danga nyena ami doke o danga mena baye alay danga ke baye mena baye alay inshallah alakra ko danga ni kala ba ma doyla ba o te mumini ne ere o tamashin di sew ko mo kaba e manyu manyeshu mo de alakra ko muminu atiga danga ni kala ba muminu o atiga dugali kala ba o ni sew ko yo danga ta she kele def la de be mo bla a ko hinai aywa fo kana bla kena ga sambaraki menanga ko la ni dura ko la abe be nyongoro o de fle ko soroni ono kado e kata foro kay ama fo karam gata o singa yade agal ni amal ku fadanga ta o flamal ko na e kata bagala san na so e gadanga ko kise bala singa yade agal ni e to amal ku fadanga nga nyara so o mana amerika jamana de makara chando e tay yira kuma foy ande ka mado makara yanno jamana de be ka makara nye danga bla na bla ti ma biseke edemo sewte dugu fitine de ni jema fuye o male halaki ima yatwari kurwari o ka nyema abora kasinga do ke mali ka do ke mali population ka do ke mali fitne akaba ala besinga an la jote e danga ni ke ni do ke don ni ala kra la dige e jin la dige nauzu billahi ala kan gishi ga mamo amin aywa ni dakuriya labay ka daka shukura ami doke ya rabbi alaka jamana zuma amin sutra ala ko da jamana nga amin nunu me fama ya labi nu sebe dune bedo amani na ala fe ka hakilo anu ka mero anu ka ketaw amin ala ko be jamana bolamo amin de kono de ngami nabo kono amin ni naluma minu be ni anyu fo bono ngala moduna ko nyindaluma jugu ke kuma ka fusay Allahu akbar o nyindaluma chama de be mali kono bi chado min be facebook ni ra jira wala fe la ka gena ko be ka fama o de be
acamanga kulangolo bisagi famode ka Allahu akbar kadaka nyinal mawdu ado o jugu ke kuma o e mayin nabna ko gabi tashi do de la fongonyo ya bina ba ado o kuma na no kera ku niyen go nga nambalo o fo de ma jugu ke kuma Allahu akbar o kuma ami adele ala fe nyinal mamnu ma zengoro ya rabbi aka hakli mandu amin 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 naluma ya ko bula mina mina muso buka faso joba yo ka kewelo no ka mana mina mina naluma ya ndorula ubanga dachi Allahu akbar ko no ko be ka jo ado ya rabbi ala ko ke amin assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh chendo alhamdulillah nga chorba do bana Allahu akbar tabakoro yuru tara ajana jala Allahu akbar dumiya ke chorba do min yira ding be ala mako sube alhamdulillah kadam na sarangoroba o sunna almami Allahu akbar ani almamu chama o be nyozoro Allahu akbar dumiya re ahmadiya de nga chena fen da wara abe atanu ka fo aka ala ka febe ko ala ko Allahu akbar kuma ami doga ko kra ala ka hinana amin amin ala ka dawro amin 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 ala ka kabru noro amin amin dine o kanuno jadi shutle ap mu'mina amani ala fa ya rabbi ako o farfani ano sabali ano shino kinadi abono amin ala ka hine shukoro na kura bele jeli amunu bona nyana mayala nyana ma hine ala ko da alislam bele jeli mo amin je rabbe balawni mashiba do kono ya rabbi ala ka jemo ne na ka hine flena ka hine amin ko de jamana bannu o be ko kungolo kele ko femino fe foite je soro ino je to mendo Allahu akbar ushiti hina jamana na fugo Allahu akbar bete nganu yoro soro angon bañi ala fesa akandu ukalo dibila amin ko de je ndoni bula Allahu akbar ni wi no fe chalo ko ya ki du nge ko ni we chen de Allahu akbar ala kra ko de jalu je doni afamya Allahu akbar negani adu ko joro nafulo akaba ko dona ala ko abina dumo Allahu akbar o kuma ni ala deli tesa ko tesa ka mo bulo Allahu akbar amo ala kelinde deli inshallah aka malikishi amin assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh alhamdulillah suma alhamdulillah ni wati na ni tun yanje radio Rabo FM sanfɛ radio caman bɛ minnu kun sɔgɔlen bɛ an na ni waati na ka daminɛ Mali yɛrɛ kɔnɔ yan nɔ Kayi fo ka taa bila Kidali ma na radio 17 Mali region kelen-kelen bɛɛ lajɛlen na an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen ye a ka cɛsiri a n'a ka lamɛnni na ni waati na ni maa min mago bɛ karamɔgɔ la a bɛ se ka wele kɛ 76 30 27 33 76 30 27 33 walama 77 66 76 08 21 66 76 08 21 n'a ye wele kɛ na ani karamɔgɔ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a Sheikh Umar Muaz Kulubali ni waati na inshallah taala maa kun sɔgɔlen bɛ an na an b'aw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan Bamakɔ ni a lamini bɛɛ lajɛlen ni waati na inshallah min ye waati ye a sɛbɛkɔrɔ bannen don o tuma na ni Ala sɔnna ma lundi juma nata sufɛ an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kelen nin kan ka se ka kunnafoni kuraw di aw ma waati na inshallah bita an bɛ a ɲɔngiriya nɛgɛw karafe o tun y'a balimakɛ ye Abubakari Sidiki Kamate kuma bara Abubakari Sidibe ni maa minnu mako bɛ an na a bɛ se ka wele kɛ 66 54 96 11 walima 77 86 78 53 77 86 78 53 an ma lamɛnbaa bɛɛ fo Mali kɔnɔ ni Mali kɔ kan an b'a fɔ wa akhiri da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. من آذاني لا تسمع أصواته آذان الله أكبر إني أراك الميت من آذاني لا تسمع أصواته آذان